Bamako n'a lamini n'a bolomadu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari i ka dɔn an sigira kɛnɛ kan i kun de ka di jɛlen don fo mɛ ja la i b'a ko Dumare a ye taa minɛ k'i yɛrɛ lajɛ n'i yɛrɛ lajɛ a la ɲɛ bɛ n yɛrɛ la o Bouakari bi ye ntɛnɛn ye i k'a dɔn bi ye duwaku daminɛ Bouakari i k'a dɔn duguba kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ntɛnɛn don Bouakari i k'a dɔn min ye wariko a ju tigɛli ye ntɛnɛn don ye i ka baara ɲini Bouakari i k'a dɔn n ka se ka nin affaire in gun ntɛnɛn don i k'a dɔn taamaw bɛ daminɛ min ye ayiwa ka taa se alamisa walima tarata a ka ca Ala fɛ n'i ye min dabɔ ntɛnɛn don Bouakari i k'a dɔn a bɛ sɔn ka dilan an sigira an ka kɛnɛ kan ntɛnɛndonya fɛ anw fɛ yan n'anw bɔra so Bouakari an m'an ɲɛsin arajo jɛkafɔ ma min bilalen don an ɲɛ o de ye ka kunnafoni lase haraba duguba kɔnɔ maa kɔni Bouakari k'a dɔn an ka keguya o bɛ gɛlɛya sabula fɛn kelen de b'an bɛɛ lajɛlen kan ka soli ka bɔ so k'an gari siraba kan mototigi ni sennama ka taa se wotorotigi ma Bouakari bɛɛ lajɛlen ko ne de ta ye sira ye bɛɛ lajɛlen ko ne bɛ taa ci min na o ka gɛlɛ e ta ye Bouakari a dɔw b'a la ni tuguruw kɔ Bouakari i k'a dɔn ka taa se f'u seyɔrɔ la i k'a dɔn burushɛti mɔna wa Bouakari walima te premier mɔna wa sobiye bɛ joli la aw ye numéro jumɛn in da Bouakari duguba kɔnɔ ko a damanda filɛ nka o t'a sɛbɛla ko bali Bouakari k'a dɔn minnu mago b'u yɛrɛ la joona joona ka bitigiba dayɛlɛ walima ka don bureau kɔnɔ Bouakari jamana in taabolo ye nin ye sɔgɔmada in na an ma naani jɛ n bɛ ko la min ya Ahmed Jakite ale n'anw bɛ so kelen kɔnɔ sabula a b'ara k'an jaw ta Mamutu Suruni ale n'an ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni an bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na Bouakari an ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma e ni ne fila an denkunnen bɛ ɲɔgɔn na tabali kelen na min b'an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnkura ninnu an y'u tila yala an k'u tila an y'u kɔnɔko lajɛ ka kuma ɲɔgɔn ye e ka nin fɔ ne bɛ nin fɔ nin bɛ fɔ tan walima nin tɛ fɔ tan i n'a fɔ e kalan bɛ ne Bouakari tubabukan ma gɛlɛya ne bɛ ɲinɛ ko nin kɔrɔ ne bɛ kalan e ye cogo di e yɛrɛ m'a fɔ sisan ko fɛn b'i kunna nin ye wa ni ko i kalan ne don ye i tɛ sɔn o ma ten o kalanko in de i ye kumaw de caya o da la o y'a to i mana kuma fɔ sanga n'a ka waati a bɛ kuma kɔrɔw lawuli bɔnsɔn na ayiwa i kalan ne don ye n'i y'o laminɛ so i kalalen don ka fɛn wɛrɛ kunna n'i ye Bouakari ni Mamutu Suruni ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na o bɛ bɛn bala cogo bɛɛ Bouakari Sidiki ne bɛ n kele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les Echos wele a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 70 ani siɲɛ 6 o ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a to a de ko MS Bouakari masakɛ a ye masakɛ wolo ta a ye masakɛ mina ta Bouakari k'a dɔn masaw bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o yɔrɔ la sɛbɛn kuma de bɛ yen général d'armée Assimi Goïta an bɛ donni minɛ i ko bi a baara ka Russie k'a fɔ i k'a dɔn Poutine ye min ye an ka jamana masakɛ ye Poutine masakɛ de y'a wele na n ka so Rusila masakɛ ne ko cogo di o tɛ Poutine ye wa Poutine masakɛ y'a wele n ko Poutine masakɛ Rusila masakɛ de y'a wele an ka taa Bouakari e ka problème ye min ye n'i fililen tɛ sɔn o de ma n jɛna n'a ye an ka taa Rusila masakɛ y'a wele i k'a dɔn ambassadeur Damado na an ka masaya kuma fɔ Bouakari i k'a dɔn dankɔrɔba in a cunna min ɲɛ sibiri don juin kalo tile 21 a bɔra Bamakɔ su yɛrɛ daminɛ a taara makama ni bonya ani hakilina min kɔnɔ Bouakari i k'a dɔn fanga ka bon sabula a na to yen tile 5 bonyanko a b'o kɛ Russie jamana na nin bɛɛ kun ye ani Russiw ka président bɛ se ka kuma cogo min na kuma in bɛna tali kɛ ka ɲɛsin fɛn caman ma ni maa min ye Russie jamana ta k'a lajɛ Bouakari i k'a dɔn a ɲɛsinnen bɛ an ka jamanaw ma saheli jamanaw ma kosɛbɛ dɛmɛ ani hakilila ɲuman talen bɛ k'an sɛgɛrɛ Bouakari min ni min kan ka kɛ ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn garama kɔnɔ Vladimir Poutine masakɛ in doit de y'o ye a kelen bɛ ka kɛɲɛ kɛ diɲɛ na Bouakari fasiri b'a ko Bamakɔ ni Moscou u ka surun ɲɔgɔn na bi kosɛbɛ u bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ kan mɛn lakana kuranko min ye taa ka na n yɛrɛ ka t'i ka so i ka na n ka so n'o ye transport ye ka taa se fɛn caman ma ni ɲɔgɔn dɛmɛ b'a ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta nin bɛna k'a siɲɛ 2nan ye a ka t'i sen da Russiw ka dugukolo sanfɛ ni hakili b'a la san 2023 a kun ye taama fɔlɔ kɛ o kɛra farafinna ani Russie jamana ka ɲɔgɔn kunbɛn ye o kɛra Saint
Petersburg wakati sei ni ngoni nye amma fla de be kuma mata ni nyuande wakati ki ikado fongo fe no kanga teme ni jamana fla ni nyuande nyuande me ani atli jagabola wakati ki obina kli duru de ke dongo do ko ni mi nye kuma yi mali ikado anapuma ayesi jamana fana to ala ka so ke mi nyanga masake ale dibo onyema yala wakati ki mi se ka to shere ka bota maina ati mugoita ani ministry chairman dara ani jamana ma ba chairman dara wakati ki wasa min ye bulo fara minumbe na ali hakili matu mina ulu ka soko nyafo wakati ki sebene kala ko ako ni ndama ni ngile flatama ikado irusi jamana na ni ngoni mba jira ka fo mali ikado abite kabi sabula ni ye irusi yere ka fanga taka laje alise mimbu yi wakati ki ubise mina jebuna ku sanbe ka ye ka fo minyo o tigi onyema bai ona onga kundigi president de bena tasi ka kuma danida wakati ko ye ko bai sebene kala ko asagili mi ngoni wuli ka jo ni hakili na uye a chama na ka sababa ni munye sebani anye mi bo leze ko kono wele karamo to watu gara leze ko wele ambe usaba koro fo ko saba ni yendega do ni saba bo saba no kama ko lob fajiri lob ka jenga saba ni u ka fasiriye saba hore ni ya bol ko bagele kema saba biduru ani wolovla iya taka laje ima dama bo anga chamajoro fonga nyama ka tama na irisla jamana kono sisawa mi anga chamajoro fonga fonga bulu nyama fana no ye premier regional de division able maiga e ale fana ale ka nga tama bere fana ta mini juin kalo tile bisaba foka ta se juin kalo tile saba ma san 2025 abeta Espagne jamana ka yoro mi na be wele ko sevi iya laje ni yoro ko fole a wele blambe anga chamajoro fonga fonga bulu nyama ma ka kunge kumbe bele do jien ko nana o de baro nu obena ta do yoro ko fole ngonna no sevi ni ya laje ni mena ga laje re ta ko nani na ye se fe kuma munu mena ta fo mi na fulo kanga bo dad menve na fulo akanga bo e wuchet men ngonna na wa sami je jamono ka yirwa anu ka sanaile sorolie o ka se ka buluda ganiya se bakoro laje fana ni regional de division ablay maigaye anga premier ministre bele ni ya laje abena ga sabu ta mai ba jira jema na mamunu be no lu keme ku daju anu ngene jugu sigiledu lu keme ka fo ko onga yere ya no sovereignty ko keme sabu ni ga onga jamana ke jamana datugulenyi ni ba jira ka fo onga jamana dayelembe kumbente je selege nani fanjive na onga jamana ma ba do mati sejo ko kenaka kamale kungango kibare ani ko sebe ko mana wani ya laje fana ni dama inzeve abena ga sabu mamunu be no lu sigimbe Espagne jamana ga no mali deunye ni seba be uye robuso bawdo foka ta se tabulo woroma olu ni premier ga se ga nyoanye ka nyongo kuma nyonya ube se ga na jamana ngonna na kana na fulo takado damunu ve na be se ga ke sababa ni kuna wule ka nyeshi jamana de klina bela jilema ubaro ka se ka buloda no fana bolai ibaye fana ka fo mi premier ga ni tamaye se bi konna na no Espagne jamana yi tamaye kumbe inse fe hagilno mena fale hagilna ndamado sanvelala no dobe talige Senegal koka tata se mi onga kurango kerengeren yana mi pano solaire ko ye ulu be se ga yanga be se ga bunya chugomina ko ta bala no fana bolai mi bara ko ye debzo ga baranda ya o be se ga keleni sira ye o sira kuma ba fara misemaga da be se ni bele jilema Espagne jamana nyemau asoro boso baw tata se adisi baw ma ulu be se ga demo de meta ni ga yeshi jamana faso malibama mi ye journal de division able maiga premier ministre akata ma blame ni mena bele konnana ni wezbe semna ya salo ka bo lob konnana ka je ka sebe ka fasribu ba trigi mbembulo buka do mbi boni sebe mi luka maziniti bale ni abol ko chien bafla chien kemefla ani chien bishi wa ka de dabo ni nya ka sebe ni wa ka trigi akika do kiri mimbe sina no ye na fuludungo kiri ika do ngana kilimbe kena ka colonel major nuhu dabitaw ko imbara
ka taa cogo min na ni ala farala n kan a b'i ni ka jɛ pas a laban bɛ sɔn ka bɔ daba fɛ nin ko in na o ka ɲi kabini kiiri in daminɛ Nuhu Dabitaw colonel major Boubacar a ko ni maa min bɛ kamalen dɔ kabini a denmisɛn Boubacar jamana kanu ani jamana ɲɛta n'o tɛ min ye nafolotigi den do a wolola i k'a dɔn sɔrɔ la a lamɔna sɔrɔ la sabula i k'a dɔn Dabitaw n b'a sɔmɔw dɔn o bɛ bɔ mini Motikaw tɛ de o dɔ kɛ Dabitaw ale fa de kun ye c'était le représentant de Pine tɔgɔ de Michelin milliardtigi den do koyi c'est un fils de milliardaire hein je connais très bien son père b'o kalama o awɔ e delila ka fantan dɔn wa fɛn bɛ mɔgɔ ma kunna e b'o dɔn an ka taa ani n'o t'aw n'a ɲɔgɔn ko e b'aw dɔn wa Fatumata Numazana e jɔ sa Baba Numazana ils sont frères c'est des cousins n ka du dɔw n b'a dɔn bawo fɛn t'anw bolo ka d'i ma e t'anw dɔn ala an ka taa ala sɛbɛnnikɛla ko a ko Nuhu Dabitaw i k'a dɔn a nana don sɔrɔsiya la dɔɔni Boubacar k'i k'a dɔn fɛn min ka di n ye o t'i kamana gan a yɛlɛla ka yɛlɛ ka jalaw sɔrɔ fo kana se an bɛ donni minɛ i ko bi Boubacar kana kɛ jalatigiba ye a ko min ye dogo tɛ nin ko in na kuma min ni kuma minnu fɔlen don n'o tɛlen don k'a sɛgɛrɛ Boubacar k'a dɔn saratigiw de kɛlen bɛ ka bese bɔ a nɔfɛ nka min ye kiiri ye min wɔrɔ ko in daminɛ na ani faamuyali min kun bɛ Boubacar e ko o t'i ni ka kɛ ayiwa ko yɛrɛ taabolo ye wa sabula faamuyali bara ka na min ye jamanakuntigi kɔrɔ a tun bɛ yaala avion min kɔnɔ o sani ko min ye sɔrɔdasiw ka minan o sani ko nafolo kasabi caman de bɔr'o la gɛlɛya in dalen bɛ ka sɔrɔdasi dɔw sɛgɛrɛ civil yɛrɛ dɔw b'a la Boubacar k'a dɔn colonel major Nuhu Dabitaw sɛbɛnnikɛla ko procès n'o ye kiiri in daminɛ ye ka n'a bila bi la a bɛ kuma kelen min kan Boubacar kuma in ma falen wa maa fana ma sɔrɔ sɛrɛya la ko min sera k'a fɔ ko hali a ka kuma in nkalon ye walima ni k'a ka kuma k'u ti bi taaba min fɔlen don jalaki sɛbɛnw na fo usage de faux tubabukan don atteinte au bien public Boubacar ni k'i bɛ nin bayɛlɛma bamanankan na nin ye kuma juguba ye sabula ka nkalon don nkalon kɔnɔ ka namara don namara kɔnɔ ka laban k'i bolomada jamana min ye forobafɛn ye Boubacar k'o jɔn foroya k'a jɔn foroya k'i bolomada kan forobafɛn kan Boubacar k'o k'i ta ye a ko nin jalaki ninnu dɔ fɔlen bɛ nka dankɔrɔba in ka ɲininkali la ani sariyatigiw Boubacar a ko yalima jɔnni yɛrɛ bɛ se ka t'i yɛrɛ ma sanni feere min ye miliyari 34 ye k'i bɛ taa miliyari 36 suɲɛ Boubacar a ko yalima olu tɛ hakilila kelen na dɛ nin kuma in fɔ sariyatigiw nana ye k'a fɔ jɔnka la kuma dɔw bɛ kuma in kɔnɔ olu tɛ sababa ye Boubacar k'a dɔn don o don kuma minnu mana bɔ a bɛ taa bɔ k'i bin i k'a dɔn a ka kuma fɔlɔ la sɛbɛnnikɛla k'o jɛlen don n'i ye ko ta k'u lajɛ ale yɛrɛ ka baara kun ye mun ye a ka sɔrɔsiya minan kɔnɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko direction des forces armées maliennes min ye wulikajɔ ye ale bilalen bɛ min na sɔrɔsiw ni minan minnu ka kan Boubacar i k'a dɔn o wulikajɔ a kan k'o kɛ u ka fini ko fini min bɛ don sɔrɔsiw o man ka dɛsɛ sɔrɔsiw ka dumuni an'u kan ka si yɔrɔ min Boubacar ale bolo bɛnnen don nin de ma i k'a dɔn a kan k'o de jalatigɛ sa kalo 12 nka min ye pôle administratif ministère de la défense min ye gestion du personnel vérification des comptes olu damanda ni ɲɔgɔn cɛ colonel major a y'a jira k'a fɔ nin fɔn fɔ filɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɔlen don sira kelen de la ni ka taa sɛbɛkɔrɔjɛya a k'o k'i bɔ yen ale bɛ segin a kan minan minnu sanna i k'a dɔn n'o ye équipement militaire ye a jɛlen don minan ninnu bɛna di don min a kɛra ale ɲɛna a y'a da kelen 2 3 Boubacar minan ninnu a kɛcogo n'a ɲumanya a ko sika kɔni dɔ la a b'o sɛbɛkɔrɔjɛya wa a ye nin de fɔ kabini kuma daminɛ Boubacar wa bi o kuma kelen don a ko bordel de livraison sɛbɛnkura minnu b'a jira
k'a fɔ ko minɛnw dira wa minɛn ninnu sababa don min ko fɔra ɲinini na o de fana dira Bakasiri ka a ko sɛbɛnkura caman fana b'a bolo o tuma ni ko in tora nin cogo in kɔni na colonel major min kɔni ye a ko Dabi Tawo ye sɛbɛnnikɛla ko a laban o laban sariyatigiw laban bɛ sɔn ka tubabukan ɲuman de fɔ a ma i y'o dɔn wa kiiritigɛlaw fɛ yen tubabukan ɲuman i y'o dɔn Fulkan taa ka bɔ yen o kɔrɔ ko e ka taa so i ma fɛn kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zenith Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako Mayimuna Dunbiya nin y'a ka faseli ye Mayi ko min ye anw ka dɔgɔtɔrɔw ye olu minnu bɛ bulusi jɛman don n'o ye u ka baara yɛrɛ taamaseere ye u mana bulusi jɛman in don ka ban n'u y'u ka fini ye dɔgɔtɔrɔya fini i b'a ye k'a fɔ kalilikan dɔ o bɛ o de ta o kalilikan tali ko yalima ɲininkali de b'a la ka kɛ Mayimuna Dunbiya fɛ bi Soir de Bamako kɔnɔna na ko yalima ko dɔgɔtɔrɔ ko k'ale ka ye k'u kɛn tɛ k'a da duguma k'a y'u sen d'a kan k'a tereke wa walima u kɛn bɛ k'a lawuli kama min ye colonel Asaba Jalo Ture ye ale min bɛ kɛnɛyako minisiriso ɲɛmaaya la bi a ka laɲini n'a ka wulikajɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ falaki ye ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a bɛ faamu cogo di dɛ gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ anw ka lapitanisow kɔnɔna na bi foroba lapitanisow fitinin fara belebele kan maa o maa bɛ ni ka banabaatɔ ni aw taara ye e bɛ tɔɔrɔ min y'i ɲɛ na hali banabaatɔ yɛrɛ a b'i kali ɲɛji la k'a fɔ n'a bɔra a tɛ segin ka don yan tuguni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔsada in na ko min ye sɛgɛsɛgɛli ye o kɔni n'o ye rapport dɔ ye rapport d'audit catastrophique y'a dɔn n'o fɔra tubabukan na ka ban o kɔni o ye ko gɛlɛn belebele ye min kɔni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ nin lapitaniso ninnu fitinin fara belebele kan foroba lapitaniso n'o ye an ka kɛnɛyasow ye a jirala o rapport in kɔnɔna na n'o ye gafe in ye k'a fɔ ko min ye facturation fictive ye césarienne kunkanko kibaruya la o kɔni dɔgɔtɔrɔw ka baara bɛn bɛ o ma min ye ka se ka kit césarienne k'a feere ka tila k'a soin o ka baara bɛn bɛ o fana ma n'o fana bɔla yen min ye réactifs ye o kɔni n'o ye furaw ye o bɛ faamu cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ réactifs fura minnu n'olu bɛ sɛbɛn ordonnance la ni banabaatɔ n'a kɛrɛfɛsigibaa b'o o san o fura ninnu k'a to banabaatɔ kɛrɛfɛ a bɛ tunu ko yalima ko jinɛmɔriya don bɛ k'o la lapitaniso kɔnɔna na wa nin rapport in kɛ bɛ ka nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ma ministre ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ maison des aînés na n'o filɛ nin ye Kwame Nkrumah kɛrɛfɛla la ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma a ko k'a minɛ o don fo ka taa fɔ Bilali ye buru fiyɛ don min na a t'a fɛ tuguni banabaatɔ walima banabaatɔ kɔrɔsigibaw olu ka tɔɔrɔ olu ni ka degun an ka kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na bawo dɔgɔtɔrɔw u bɛ ye banabaatɔw de kama ni banabaatɔw mana ko yalima ko kun ma bɛ dɔgɔtɔrɔw ka baara la dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna na ko n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye jamana ye an bɛɛ lajɛlen ko Mali kura ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa ni bɛɛ lajɛlen min ka baara kɛ ko yalima ko jamana baara k'a tɛna kɛ fankilima ye wa ministre a kɛn bɛ k'i jɔ bunakun min sanfɛ bi o de ye dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka tile wa min ye banabaatɔw ye u n'u kɛrɛfɛmaw minnu bɛ da u kan ka na kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na n'u sera lapitaniso ninnu na bɛɛ u ka kunbɛnko ɲuman sɔrɔ u dusukun ka salo ni kuma ɲumanw ye dɔgɔtɔrɔya baara k'a bɛn bɛ nin de ma ko nka k'an bɛ donni dɔ ko bi ko n'i sera an ka lapitanisow la minnu kɔni ye dɔgɔtɔrɔw ye k'i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ hakikaw yɛrɛ olu tɛ nin kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na dɛ a baara ta jamana de b'u sara n'i b'u caman ɲini i b'u sɔrɔ u ka kiliniki pirivew de kɔnɔna na ko yalima ko baara in k'a lawulila o kama wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbiya a ka fasiri don n ka juru bɛ Bama la i b'a batigɛ danga de kana siga ne ko bala cogo bɛɛ Bakasiri n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 siɲɛ 29 u ye dɔ kɛ maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Saka Tarawele Saka ko Bakasiri ni maa bila la fɛn min ɲɛmaaya la n'a fɔra i ka fɛn min baara don min Bakasiri san 100 i k'a don i taalen kɔfɛ o ka se ka ye Bakasiri Bamakɔ aéroport min ye miliyari 6 ani miliyɔn 100 fila sepa wari o de donna yɔrɔ kura la ni k'a wuli k'a jɔ kangara aéroport directeur i k'a dɔn jɔngwa la bamanankɛ a kan ka ala tanu bi kosɛbɛ sabula
min kun b'a sɛbɛla o de ye aéroport i k'a dɔn u bɛ se ka jabala kura sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ni ɲɛ dara nin yɔrɔ in kan kabako wagati k'i bi fɛn o fɛn miiri n'o ye makaama ye n'o ye fɛn kuraw ye ani dɔnniya kuraw wagati n'i y'a mɛn tubabukan na ultra moderne a k'i k'a dɔn jɔnko la i hakili bɛ sigi min ye premier ministre ye alamisa don a taara yɔrɔ in gurubu kari wagati k'i k'a dɔn sabula yɔrɔ in yɛrɛ a fiyɛ hectare 1 ani tila wagati k'i min ye avenue AEG a b'o de dala a ko n'i ye aéroport du Mali a jabala kura in da k'a lajɛ service da fɛn o fɛn ni mɔgɔ bi s'a ma a bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ kelen na immeuble in ye sangaso 2 ye wagati k'i k'a dɔn mètre 600 ni kɔ a janya b'o bɔ a dasilen don bureau 72 min ye salle de réunion ye o ye 3 ye salle de conférence 1 cantine 1 min ye ɲɛgɛn 49 o b'a la ascenseur 2 wagati k'i k'a dɔn min ye sumaya bara ye climatisation centrale wagati k'i n'a y'i ja i b'a dɔ bɔ a sumaya la ka ɲɛsin ma nka fa bɛɛ sumalen dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kura tigɛra walima kura ma tigɛ u mago t'o la sabula panubadenw de b'a sanfɛ wagati k'i k'o sarada a kura kɔni bɛ san kalo 12 magasin de stockage wagati k'a dɔn jibon don min ye fourragé parking min datugulen bɛ ka taa ɲɛsin espace vert ma wagati wa a munumunu salo sira fɔ o fɔ bɛɛ a bɛɛ ye goudron ye sɛbɛnnikɛla ko a wari kasabi taara bɛn miliyari 6 ani miliyɔn 200 sefɔ wari sɛbɛnnikɛla ko min ye san 2 ye kalo 24 baara in daminɛna a n'a banni taara bɛn o de ma wa dunan ma yɔrɔ in dilan dɛ an ka jamana entreprise i k'a dɔn olu de fara ɲɔgɔn kan ka ba entrepreneur sɔrɔ u bɛ baara kɛ koyi e ɲɛna k'u ti u t'a kɛ de an ka waati dɔw la u bɛ bisi basa de dɔn ko mais ce que je vais te dire o ka diya i ye an ka entreprise hali n'u ye sonyani na minnu ye marché d'u ma o de b'u bila sonyani na baara tɛ kɛ n'a fɔra ko goudron dir'e ma k'i ka goudron dilan 10 milliards minnu ye marché d'e ma olu ko i ka 5 milliards d'olu ma ko bɛ gɛlɛya dɛ ni bɛlɛ kuma bɛ k'a la i tɛ bala misɛnnin k'a la an mana taa mɔgɔ bɛ merci voilà le problème c'est-à-dire qu'il faut que fa bɛɛ de ka jɛ Basiriki fasiriba ko a ko nin wuli ka jɔ in ni nin jateminɛ nin kɛra ko sabatilen baden Basiriki i k'a dɔn premier ministre kɛnɛ kan a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin bɛna kɛ fiyɛfiyɛ ye min bɛ taa tugu i k'a dɔn pankuru yɛrɛ bɛ jigin kɛnɛ min kan Basiriki i k'a dɔn a n'o nuturulen don ɲɔgɔn na n'i ye wuli ka jɔw ta k'a lajɛ Basiriki i k'a dɔn minɛn minnu bɛna ni fɛn kuraw ye i n'a fɔ hakilina kuraw Basiriki min b'a to yɔrɔ bɛ cɛɲɛ i kana sumaya min ye taamadenw ye minnu bɛ taa avion na wagati u kana degun u bɛ lafiya sɔrɔ cogo min n'u ka doni bɔra avion kɔnɔ o ka teliya u yɛrɛ bɔli ka se ka teliya wagati nin bɛɛ lajɛlen ye makaama ye mɔgɔ sigilen don ka min kɔnɔ o tuma makaama min farala ka miliyɔn 700 n'a kunkanfɛ o taara wari in yɛrɛ jɔ se fɔ wari miliyari 7 sɛbɛnnikɛla ko a bɛ doni minɛ ko bi Mali faamaw u ye min ɲini n'o de Mali ɲɛda ka yɛlɛma ko kuraw ka don jamana kɔnɔ minnu banbalen bɛ wagati k'a daminɛna aéroport du Mali kɔni o kɔni i k'a dɔn o baara banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun l'indépendant bɛ u fɔ i ye n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la sirène la sirène Abdourahmane Doucouré nin y'a ka fasiri ye a ko n'i bɔra ka aéroport maana n'an bɛɛ lajɛlen b'a la k'an disi gosi n'a ye diɲɛ ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Doucouré ye ale y'i banban an ka goudron minnu n'olu bɛ yan Mali kɔnɔna na faaba kɔnɔna n'o ye Bamakɔ ye ka taa se an ka marabolo kunbaw ma n'o ye région ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ san kunfɔlɔ minnu n'olu bɔra ka bin kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ e ko fali ma ye sange kɔrɔ wa bawo sira caman bɛ olu kun mamulen don o dingɛw k'u datugu ni bɔgɔbilenni ye nin bɛɛ lajɛlen san nana ni ka sin k'a fura ka bɔ a kɔnɔ k'a ɲɛw bɔ k'u jɔ ten canjala n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye goudron ninnu ye u kari-karilen don kabi a bɛ kɛ dingɛ misɛnmanin ye fo ka tila ka n'a kɛ fɔnse dingɛ ye goudron camancɛ la ni m'i janto moto fara mobilitigi kan jɔn ko ala dɔ kɔni maa minnu bɛ kɔ ne m'i janto yɛrɛ e min ye ɲɛmaa ye e bɛ bɔ ka bɛn a kɔnɔ gadaw maaw bɛ yɛlɛ i kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye madame Danbele Madina Sisɔkɔ ye a bɛ baara la koyi ko nka ko min ye nin sirako in ye san o san fɔli sen kelen dɔnkili sen kelen bawo samiyɛji kɔni mana kɛ dugu ma ka ban min ye anw ka goudronko ye bolimafɛntigi kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔna kasi daminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ hami bawo n'i y'a lajɛ nin ko in k'a bɛ yɔrɔ dama dɔ la maa dɔ kɔni ɲininkana Abdourahmane Doucouré fɛ sirani to a la
n'o ye an balimamuso Mariamu ye ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kalabankura ma Bamakɔ kɔnɔna na yan a y'a jira k'a fɔ ale kɔni donc ala ele ni sira ninnu cɛn kojugu a kɛn bɛ sabu ye ale bɛ kin minnu na n'ale ko taximani ma ko n bɛ taa nin yɔrɔ in na taxitigi b'a ko ne tɛ se k'e ta ka taa ye dɛ yen sira tɛ bɔ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka Bamakɔ kin damadɔ ye a dasila o fana ma min ye Lafiyabugu ye Bako Jikɔrɔni ka taa se Sogonikɔ ma Ɲamakɔrɔ Bangɔni Jelibugu o n'a ɲɔgɔnko caman wa min ye anw ka ale ɲinɛna koyi Jumadana sirada kelen ka taa Nafaji kabiri la ilaha ye ma nɔgɔ dɛ ye ma nɔgɔ jama ka bɔ goudron na c'est à dire ni 30 mètres in ban goudron mana ban ko minɛ k'i bɛ taa se Ananika école-so yɔrɔ ma i bɛ yɛlɛ sanfɛ Makariko da don a ma nɔgɔ dɛ wa chose plus grave bɔsiriki sanji bɛ mɔɔw kan mɔɔw ka wuluwuluji de fana bɛ suru ka na Allah Allah kuma se bɛ nin bɛɛ ma ka sɔrɔ a kun fɔra k'o yɔrɔ in de bɛna kɛ goudron ye fɔlɔ o y'a pa yen kan wa n tɛ nin f'i ye de Bɔkasiriki n tɛ nin f'i ye anw m'an yɛrɛ fa wa o ye n kun y'a baara daminɛ koyi k'a bɛ kɛ goudron ye k'a siɲɛ aw bolila ka taa terrain de san yen n kɔnɔ sa i bɛ mun dɔn nin na an ka taa sa c'est moi nin ko ne de logé de ye o tuma e ye urbaniste de ye wa ne tɛ urbaniste ne ye ministre de transport de ye Bɔkasiriki a baara nana daminɛ min kɛ anw ka denmisɛnw de kɔrɔtɔ Ala an y'an yɛrɛ fa n ye bi de don an yɛrɛ la Bɔkasiriki kuma bɛɛ ko poussière bɛ wuli k'o bɛ don mɔgɔ kan denmisɛnw ye min kɛ y'o dɔn ne don o don u bɛ bɔ ka gabakuru cari sira fa bɛɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba ne ko nin kɔ tɔ Ala ka hɛrɛ d'a ma ko maa kelen n'a bɔnɛ sɔrɔ koyi Bɔkasiriki u ma fila kɛ u ma saba kɛ u sina k'anw ka yɔrɔ in dilali bila ten pewu min b'anw kɔfɛ ka t'o kɛ goudron fari o banna ne ko sisan an bɛɛ ma fa la n'a ko a ta waati dɔw la maninfin k'i muɲu ni min muɲu dɔrɔn ne ko nin ye mun ye i mana bɔ dɔrɔn sɔgɔmada fɛ n'i k'i bɛ se ka t'i ka so f'i ka taa bɔlɔnkɔnɔna fɛ o ye Makariko da bɛɛ ye a ka gɛlɛn bon a filɛ nin ye an y'a tiɲɛ an yɛrɛ ma a gɛlɛyara yarɔ sen n'a fɔra k'u bɛna yɔrɔ in dilan poussière kana danga wuli hali ka ji bɔ an kan maa ti kuma bilen o naam min ye an ka marabolow ye olu ma to kɔ baara in na bawo olu fana caman bɛ yen bi a siraw caman kɛn bɛ dingɛ ye caman cɛlen don i n'a fɔ Kulukoro Segu o n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw n'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye mois de juillet ani mois d'août o tɛ cɔcɔ kalo ye wa o kɔni mana se bɛɛ Bamakɔ sigi in na yan ka taa se an ka marabolo ninnu kɔnɔna ma sira ninnu kɔni taama a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ maa dɔ bɛ yen o fana sɛbɛkɔrɔ ɲininka o ye Sotarama bolila ye Musa ɲininkalen kɔ Musa kɔni ko jɔn ko Ala k'ale kɔni bɛ wele bila ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sira ninnu olu kɔni b'a la ka wariw sara cogo min na min ye patantiw ye minnu kɔni n'o bɛ mobili kɔni bolili makaamaw ko fɔ nafolo bɛɛ lajɛlen b'a la ka sara a ɲɛ kan ko nka ko min ye mairilakaw ye olu fana kan k'u jɔ minisiriw tɔnkɔrɔ walasa baara in a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka latilen cogo min na ko bawo jamanadenw n'o ye kinamaw ye mairie ninnu bɛ quartier minnu na nafolo minnu bɛ salo ka fara ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔla k'a man ca k'a dɔ kan ka taa sira kunkanko kibaruya la ko nka ko maires n'u nɔfɛmaw olu tɛ kala don ɲina ni ka bɛn n'a ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kokura i b'a ye fana k'a fɔ min ye Keyita ye o Keyita ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Misabugu ma ale ko min ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u b'u se la koyi bawo min y'anw ka fossé dingɛw ye olu bɛɛ bɔ n'o dilanna o kɔni labɛn bɛ ka bila samiyɛji walima ji wɛrɛw minnu bɛ poyi olu ka taa yen sira fɛ nka ko n'a fɔra k'anw de b'an ka ɲamanw cɛ daliba san nalen kɔ ka t'o suuru fossé dingɛ kɔnɔ ko yalima o b'a geren wa walima o b'a geren bali to de ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ yen fan fɛ n'i ye Keyita ka kɔrɔfɔli lajɛ nin kɔni weleweledakan de bilan bɛ ka ɲɛsin maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw bɛna kɛ fan o fan fɛ an bɛ faaba kɔnɔ wala an bɛ anw ka marabolo ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka taabolo ɲuman ta o bɛ kɛ sabu ye goudron morceau minnu n'olu b'an bolo yan olu ka se ka kisi n'o tɛ min ye fossé dingɛ ye n'olu fara ji de bɛ yɛlɛ ni goudron tɔni min b'an bolo k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ni k'a suwa ka taa n'a ye k'a goudron mugu k'a salo ka taa n'a ye nin ye wesɛbɛ yɔrɔ min na y'a salo ka bɔ Lasirani kɔnɔ Abdramane Dukure a ka fasiri Bɔkasiriki Radio Mali journaliste dɔ bɛ yen Allah a fatura hakili la Gawusu Cero wa Gawusu Cero n'i ma fili Gawusu Cero ale tun ta ka reportage kɛ siraw kan hakili b'a ka to a ka dɔ la a ko Bamakɔ quand on n'évite pas les trous on choisit son trou
wallahi aye ni kuma ba bi sandabo mais moi je n'oublie jamais ni le dina dinga ko dron ba fo on n'évite pas les trous mais tu choisis minga no ma ibi to de kono ka fo di ba kono ngolo ni na yoro yin kata ortem fa fe do no ma nyona fe dalba ni nana dinga ye ngomo éviter wa soro do fana ni kalama me ko ne o dendro direct no alek ma ne fro adonina adusu chemo jugu ko ko ma ko ne mu yete na ko ma nge ma dinga wa ko ma ne dinga te saka jiga kono won ta jiga kono pour plana mi ba do mobilitigi mototigi nin kalo saba in kono nin di ba bada ni matika morcer ni ka suspension ni mata fali mobili ko bane kana sika o lafiu bo tiri me bolo buka kado mi boni sebe mi nuka ma info matin so la kuna foni mi nya Ablaye Ouattara ni nya ka sebe Ousmane Madani Sherifa Aidara ka kadde ni basa de ay tabale goshi Bamako misiri bala juma sali temene ngo fe sibiri temene anga nyon zoro Bamako misiri bala mi nya dina shubaye anga nyon zoro wa ga sirigi sabula conseil islamique toala mi nya Mali ikado islamé to minum bia o toala ay tabale goshi ambele gile katanda makashi alala alako wa siri ni gela yi soro taba wereta la ka boy kan ni ala kilinde na ndu nya islamé ame islamé jamana kono ni gela te flaye Ousmane Madani Sherifa Aidara kapmana gela ko ne abi malika kele banga wakati ki ka don ibora kan sira ko mi vo gela banga sanji tieni o jorobe wakati ki opma ala islamé bele gile ki hakili ke kilinyi mi nye kene bunya ana karama ministry mi na be dine kuna atelembe ka doma Ousmane Madani Sherifa Aidara kapmana akwa al islamé mi woni jamana fanda nani fonvo be misiri kono na anga zavio kono wakati ki ikado yoro nambi faranyo anga ka ala deli ke anga faranyo anga ka ala deli ko dama do min dalembe ka jamana jegere ikado alam se ka wulu chugo mi nye alai ale de se masai ni fonvo fle wakati ki ka ba ikado shuko ni dukteje asebe Allah taala kali mi nye Ousmane Madani Sherifa Aidara aya jira kinyado ba manja wole ikado keleli adamne na koyi mi nyanga fama uye ubara ku seke wakati nga lebe mi nyini ikado ya le ka hakinayi mama bala kafo obuson anga se kapma mama bala ko obuson se kafoma wakati ke anga no négliger anga tama ko segere odela abeli mama wele wakati ke olu fona ka wuli ka joke mi ngoni ye hakili ikado abele jile kata befengelenga beni kilinya wakati ke aya jira fana jamana nyemo uku chesiri hali binaka be uka lamenike wakati ke ikado ka flelike sabula mi nyeni ndamanda de bita faranyo anga mi ma to beni kilinya bin ministry mi na be wa dine kuna mi nye docteur Mamadou Kone aya jira ka fa lebi kenenga ni so jalimbe sabula jamana kundigi asim ko ta bo joro la ako jongwala ni mingele fle dine mo fe no islam dine ale be wele bla jamana de bema ma wo ma ni bi dine worala min islam dine te kelenyi ika ala deli jamana yi ika do abisuma chugo mi jamana yi gela bi duga chugo mi o de be ka sababu ye ambele jele ka hera soro opma Haidara ya jira saka ko min islam wi minu ma se ka Bamako misiri basoro ele ni uka misiru nu ka sali yorola uku takei ni gunye sebani anye mimbo info matin kono so madala kuna foni karamo to watu garani entega do ne sababu bo sababu no kama ko 26 mars kele bilo 26 mars ndo ama Bogar Sangare ni aka fasiri wakari ko amble ni samye ji ko fulo munu no lu bola ka biniye ibaye ka fo ambalom so munu no lu be na ko yomine yini na fabo wal manga marabulu banu nun gonna na chama ngoni ube bala ka labon sabati na so la chama ere sente ka ba onga to danu nuna ga chama fana be olu te se gata ka sabu ga dalu ya chama ye inafo regala ni ya ta ka laje no Bogar Sangare 26 mars konna na akoko ni ma ko fole nunu no ye dude me de nunu angu ma ko bara ge dewu dongo ala u chama be sarakalo la wa fula foka ta se wa nani ma wani ya laje fana aye misali ta ma dama doka no ye ni dude me do dama do ye folo o ye kajatu iya laje ale rashi abe santa ani segila wani ya ka bara laje ale koni tala
a ka patroni fɛ patroni min n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye ni a kɔni a bɛ taa ka denw de to Kajatu bolo a ka se ka i wakili don u la yanni a bɛ segin ka bɔ a ka cours di yɔrɔ la ka n'i y'a lajɛ maa dɔ fana Kajatu ale tun ye bogotigi cɛnajɛ ye a tigɛcogo ka ɲi a taara patroni min fana fɛ o patroni o sigiyɔrɔ bɛn bɛ kin min ma n'o ye quartier ye o quartier denmisɛnninw i y'a dɔn denmisɛnnin ɲɛkɔrɔ gɛlɛnw bɛ fan caman fɛ olu ma Kajatu to a cogo la koyi ko o ma wuli ka jɔ ni hakilina wɛrɛw ta ni ka ɲɛsin a ma wa o ɲɛsinlen a ma a ye garijɛgɛ kɔni Ala nana ni o ye o sɔrɔla Kajatu fɛ o sɔrɔlen i b'a ye patroni n'o ye enseignant ye o kɔni o y'a labila bawo o ko k'ale tɛna se ka maa wɛrɛ ladon ka fara a yɛrɛ denw kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Kajatu ale kɔni a ma se ka segin ka taa togoda la n'o ye a ka wilayasi ye nka a tola Bamakɔ munumunu na yan a tɔɲɔgɔnin minnu bɛ yen sa olu de bɛ ɲɛ a ma ni ka dumuni di a ma bawo garijɛgɛ min filɛ nin y'a la a yɛrɛ ɲumanna k'a tɛ se ka segin ka taa ɲɛ jɔ ba ni fa la ni garijɛgɛ ye a tɛ ku a la a bɛ fa ni ba a b'u taabolo dɔn a natɔ Bamakɔ sigila yan fana fɛn min fɔra ye a b'o dɔn min fɔra ye a b'a dɔn Kajatu kɔni ale to bɛ kamanagan kɔnɔna na misali taara maa filanan min kan o tɔgɔ ko Nana o si bɛ san 13 la ni o ye kalo 7 de kɛ a ka patroni bolo patroni fana kalo o kan ka tɔrɔmɔɲɔ walima musaka n'o y'a ka kalo sara ye o min kan ka di Nana ma ale kɔni y'a jɛ e k'i jɔ n'i bɛ taa waati min na n b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma k'a sɔrɔ kalabanci dun i b'a dɔn ale taa waati fana selen i b'a ye k'a fɔ patroni y'ala de minɛ ka taama minɛ ta ka taa Burukina dabakama don lawulenima don kɛ min ye Nana fana ye a jigi ban kojugu a ka jira somɔgɔw na sa k'a fɔ ale kɔni a n'a ka patroni sigili kɔnɔ ka bɔ Burukina a mana na k'ale n'a kɛra kalo caman ye nin kɔfɛ walima san kelen ale n'a ka sara kɔni kɔnɔ waasa a tɛgɛlankolon o kana fifa ka taa don somɔgɔw kan bawo min ye nin hakilina ninnu ye n bɛna dɔn fɛn ɲini duguba kɔnɔ n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen seginna seginna tɛgɛlankolon wari taara min a ko k'a maloya k'a da gosi k'a ka bon kosɛbɛ n'o fana bɔla yen misali tala Jɛnɛba tɔgɔ dɔ fana kan Jɛnɛba o min ye maa sabanan ye o fana ko o ma ja da a somɔgɔw ɲɛna wa o bana ka taa wilayasi la n'o ye togoda ye k'a sabu kɛ ko min ale ka patron ye k'a ko k'a bɛna sara doublé ja a ye garijɛgɛ de sɔrɔ a bɛ k'o dogo somɔgɔw fɛn min don Ala ka bɛɛ de kisi i tɛ sɔn na k'i b'a dabila n'i ma malo o fana kun ma se kuma ye n den bɛ n kɔnɔ Ala ka ni silamɛw kisi la hawla wala quwwata illa billah nin fɛn ninnu n tɛ ka jugu koyi wa cɛkɔrɔba dutigi dɔw bɛ yen a bɛ sin k'olu ta u tɛgɛ ma ten ngami mun bɛ taa i tɛ tɛgɛ ma i tɛ sigi yɔrɔ la wa sigili ko dɔ wa ni denmisɛn ninnu n ko Ala ka bɛɛ kisi a fɔ ami a banna min ye Jɛnɛba ye donc Ala a jɛnɛni kale Jɛnɛbisi kɔni Jɛnɛbisi a y'a ɲu a y'a ɲu ale kɔni bɛ ka somɔgɔw de nani sa ka mana da u ɲɛna ko patron ko k'a kana taa nin ɲinɛ dama na k'a bɛ ko dɔ bɛ fara sara kan i y'a dɔn somɔgɔw kɔni b'a fɔ sa jɔn ko Ala an den n'a bɛ segin don min na jɔn ko Ala nin kɔngɔ fa ka na ka taa sɔrɔla garijɛgɛ de sɔrɔ mɛ a bɛ fɛ k'o dogo cogo ɲini min ye fasirikɛla ye 26 mars kɔnɔ n'o ye Bɔkari Sangare ye Bɔkari ko min ye anw ka nin dudɛmɛden ninnu n'an k'u ma ko baarakɛdenw n'u ka ko ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o bɛna di patroni minnu ma walima patron minnu ma o bɛ don du minnu kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen de kan k'u janto nin baarakɛden ninnu na walasa u nana cogo min na hɛrɛ la u ka segin hɛrɛ la ten nka min y'u ka sarako fana ye o fana o man ka kɛ ko ye k'a bɛ bala bawo nin caman bɛ yen jɔn ko Ala u b'u ka wari u b'a ta tasuma cɛ la bawo min ye tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye min bɛ ta ka ɲɛsin u ma ni baarakɛla ninnu n'olu t'a tɔɔrɔ k'u ka sabu kɛ u ka sara ye o ye tiɲɛ ye n'i y'a lajɛ min ye yɔrɔ caman fana ye baarakɛla ala a tɛ dumuni ko ɲuman sɔrɔ kuma tɛ si yɔrɔ ko ɲuman ma a digi d'an bɛ tɔrɔmɔɲɔ min kan n'o y'a ka kalo sara ye n'o fara farala ɲɔgɔn kan ko a taa waati sela min ye patrɔnw ye n'u m'a lajɛ jɔn ko Ala patron caman fana bɛ yen kalabanciya fari kalabanciya b'a la dɛ nin ye sɛbɛ sɛbɛ min y'a salo ka bɔ 26 mars kɔnɔna na Bɔkari Sangare a ka fasiri
n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire nin y'a boli ko siɲɛ 900 bi 8 ani siɲɛ 5 Boubacar i k'a dɔn hali bi n'a ka bi an ka jamana an ka sigidaw Boubacar ni wulikajɔ ma bolo da an bɛɛ lajɛlen ka hakilina sɔrɔ Boubacar an ka bi denw i k'a dɔn u bara ka halaki don o don ka taa fɛ an sigilen ɲɛna maa caman kelen bɛ k'i bolo di da kɔrɔ k'i den ye k'a to yen Boubacar i k'a dɔn sini ɲɛsigi tiɲɛtɔ filɛ a ko faamaw ye jate bɔ Boubacar i k'a dɔn jamana in kɔnɔ bi min ye denmisɛnw ye min ye 100 o 100 70 denmisɛn i b'a sɔrɔ o bɛ fɛnjugu dɔ ta min kɔni bɛ hakili yɛrɛ ba yɛlɛma Boubacar a ko nin jate in nana dɔn min na fɛn minnu bɛ doni ka don jamana kɔnɔ n'a bɛ feere dɔn y'o ye kangara da caman na Boubacar dɔw na tɛmɛ te falaki a ko min ye Mali ye Boubacar mun de binnen bɛ anw ka denw ka bin Boubacar nin dɔrɔgujugu in dali min ye fɛnjugu dunni Boubacar k'u b'u hakili kan a ko a sugu ɲɛnen don fana kosɛbɛ minnu bara ka a feere Boubacar i k'a dɔn olu ka janamɛnɛ don siga kɔni d'u la hali bɛ wari sɔrɔ Boubacar a ko ayiwa seliba in ɲɛkɔrɔla la min ye douaniers ye Boubacar u ye tɛgɛ da nangaraba dɔ kan min ye cocaïne pure Boubacar a kilo 100 de tun b'o bolo a dogolen bɛ i k'a dɔn a minɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar dɔrɔgu u bɛ ɲɔgɔn ye a ko nin cocaïne ni maa min y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ cocaïne a caman bɛ tɛmɛ an ka jamana fɛ ka taa nanzara jamanaw na o sugu datugulen don Boubacar o tuma o kɔrɔ de k'a tabaw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ a ko n'o tɛ n'i ye jamana in bɔdaw lajɛ Boubacar i b'a ye k'a fɔ an dafɛ jamanaw caman fana b'a la minɛn ninnu bɛ bɔ o yɔrɔw de la ni k'an ka jamana sɛgɛrɛ a ko dɔrɔgu minɛni yɛrɛ dama tɛ koyi u laban na Boubacar k'a dɔn fɛnjugu damanda cocaïne kilo 100 o tun bɛ min bolo douaniers y'u tɛgɛ d'a kan Boubacar min ye sachet u k'a ma ko cash e b'a dɔn o dɔrɔgu in bɛ dilan n'adamaden kolo de o don a y'a fɔ yan a y'a fɔ cash kɔni nin tɛ kelen vampire ye sa wa ko u y'o de fɔ ko k'a bɛ dilan ni hadamaden kolo de hadamaden kulu b'a la produit wɛrɛ b'a la Boubacar an ka douane directeur ba n'o ye Sinbo Konatɛ Konatɛ ko ale yɛrɛ kamana ganna a ko maanifin janko maliden maa jumɛn b'i to i yɛrɛ ma kɛsi n'o ye hadamaden kolo bayɛlɛmanen ka kɛ dɔrɔgu ye Boubacar i k'a dɔn o tun bɛ dɔ bolo wa min ye détonateur ye min ye bombe min b'a wuli Boubacar i k'a dɔn den 3000 o k'o minɛ o fana tun b'a bolo a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛsin ne don an ka jamana denw de ma a ko nin bɛ kɛ cogo jumɛn na waati dɔ sera n'an ma wulikajɔ bolo da douaniers kɔni ye min kɛ Boubacar i k'a dɔn dan t'u ka foli la sabula min ye dɔrɔgu ye détonateur min ye bombe ye Boubacar nin damanda si tɛ ɲuman ye sabula i k'a dɔn détonateur in a bɛ taa di minnu ma o kɔni donnen don Boubacar minnu kɔni labɛnnen bɛ san kalo 12 ka se ka jamana in lajaaba wa u ɲɛsinnen don dugubaw de ma Boubacar duguba minnu n'o bɛ kɛ sababu ye maanifin ja ka tigɛ a ko i k'a dɔn nin kɛwale ninnu sɛbɛn kɔrɔkɔnnen don douaniers kɔni bɛ si u ɲɛna u bɛ tile ni ka ninnu minɛ Boubacar a tɛ dabila o tuma mun ni mun de bɛ yen Boubacar dabilali an ka denmisɛnw n'u sera ka faamuyali sɔrɔ an y'u ka fara an ka denw kan Boubacar k'a dɔn k'u dilan dɔrɔgu ta i k'a dɔn a bɛ na ni lajaba ni tiɲɛni min ye hadamaden ma an ka sini ɲɛsigi denmisɛnw u bara ka halaki k'u tiɲɛ cogo min na Boubacar ni o jate de ma minɛ ka wulikajɔ kɛ a ko i k'a dɔn a ko bɛ gɛlɛya dɔrɔgu tali ka don jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ nka cocaïne walima kɛsi Boubacar nin ye tiɲɛni da ye hadamaden kolo k'o si k'o kɛ mugu ye ka fɛn wɛrɛw don o la i bɛ n'o sama i nun na a ça c'est fini i ma kɛ i ye min fɔ o de vampire kɛ i kɛra vampire hadamaden sugu jumɛn suba o kɔni ye suya de ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la ayiwa ne ko bala cogo bɛ Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako la Laya Jara nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar i k'a dɔn Bamajɛ kɛwale a bɛ ban o siga kɔni ka n'i minɛ faali min bara ka da u kan i ko dɔn i k'a dɔn ayiwa sɛgɛw ni dugaw bara ka fa hadamaden sogo la Boubacar o tɛ toto maa na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Bamaji terroriste ni faali kɔni tɛ fila ye u bara ka sɛbɛkɔrɔ fa Boubacar an ka
sɔrɔsikulu Mali yɔrɔ tɛ bilen u bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na a ko Bamanji ka Bamanjɛ kɛwale tɛ dabila sɔrɔsi tɛ fali dabila dɔn n'a dabila o Bɔkasiriki juin kalo tile 21 armée a ye wulikajɔ boloda Bamanjugu k'u sɛbɛkɔrɔ bɛlɛn k'u bɛlɛn u ko min ma opération dugukolo ko min ye Farabugu Sokolo Nambala Lɛrɛ Murujan Gawo Tumutu ani Gosi nin bɛɛ lajɛlen kɛra u tɛmɛyɔrɔ ye u tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ u taara ka hadamaden su dalen to maajugu su Bɔkasiriki i k'a dɔn o senfɛ maa minnu n'u kɛlen bɛ k'olu minɛ k'u d'u kamankɔrɔ Bɔkasiriki u y'olu bɔsiw la marifa min kun b'u bolo u y'o minɛ min ye camancɛ juin kalo tile 18 min ye wulikajɔ dɔ ye o ni Bamanjugu sera ka taa bali ka kari ɲɔgɔn na ten karaw o kɛra Murujanfa fɛ juin kalo tile 19 o yɔrɔnin bɛɛ marifaw i k'a dɔn u y'a wuli ɲɔgɔn na Bɔkasiriki k'a dɔn yankadi ye ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamanji su n'i y'a saradali Bɔkasiriki kamana bɛ gan a ko yɔrɔ min n'u k'a ma ko Bamanjugu Allah Bamanjugu ntɛnɛmuso bɛ yen koyi wallahi Bamanjugu n'a lamini Bɔkasiriki k'a dɔn u ye munumunu salo k'o yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko o taji 3 u kɛlen bɛ ka maa minnu diyagoya minɛ Bɔkasiriki i k'a dɔn u y'o bɔsiw la Bamanji cɛ 4 k'olu dafara u kunkolo ci o yɔrɔnin bɛɛ moto ani marifa min b'u bolo Bɔkasiriki u y'o minnu na arajo fana tun b'u bolo ani smartphone n'o ye téléphone ye ka taa se sɛbɛnfura nafama caman de tun b'u bolo Bɔkasiriki u ka Bamanjɛ kawale kɛn bɛ min na sɛbɛnnikɛla ko a ko juin kalo min ye a bɔ sanfɛmɔɔw ye olu ka munumunu salu la u ye pick-up dɔ ye Kidali lamini na a sɔsɔlen bɛ i k'a dɔn taji la n'u to sanfɛ ko law maa minnu b'a kɔnɔ ka tasuma wuli a bɛɛ la Bɔkasiriki sɛbɛnnikɛla ko an bɛ doni minɛ ko bi sɔrɔsiw tɛ foyi k'u kunfɛ min kɔni ye sanfɛli ye sanfɛ ko kɔni o b'u bolo sabula u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama k'u to sanfɛ Bɔkasiriki bɛ i k'a dɔn dugumamaw i ta fila ni tila ni ye Bamanji ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ dɔ tun kɛra Bamakɔ wula an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le républicain Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada Adama BF fana nin y'a ka fasiri ye a ko min ye AES jamanaw ye n'o ye faso Maliba Burkina Faso fo ka taa se Niger ma olu ka fara ɲɔgɔn kan ni ka farikolo ɲɛnajɛ dɔ ni ka o bolo da n'an b'a wele ko jeu de l'alliance des états du Sahel n'i y'a lajɛ kɛnɛ yɛrɛ a dayɛlɛla nin juin kalo tile 21 ka bɛn sibiri ma san 2025 an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min n'o filɛ n'an bɛ se 2000 kɔnɔna na ni an b'a wele ko palais des sports Salemata Mayiga nka n'i y'a lajɛ kɛnɛ in min ye anw ka camancɛla fanga fangabolo ɲɛmaa ye général de division Abilaye Mayiga ale kun nana ka na camancɛla fanga o ɲɛmaaba n'o ye général d'armée Assimi Goïta ka se ka na o jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ wa ministre minnu bɛ yen nin jamana 3 tɔ la n'olu ka baara ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma anw ka jamana tɔ la o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ka taa se Aniyolotol Roland Somda ma o ye Burkina Faso ministre ye ka taa se Sidi Mohamed Al Mahamudu ma o kun nana Niger tɔ la ka taa se minnu ye supporteru ka jɛrɛjɛkulu nin bɛɛ lajɛlen ani commune minnu kɛn bɛ n'o ye kinw ye n'o kɛn bɛ ka nin yɔrɔ ninnu bisimila ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na waasa ka kɛnɛ yanga ani ka sɛbɛkɔrɔ bonya wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ a dayɛlɛla ni délégation sociale ɲɛmaaba district tɔ la n'o ye Bala Traoré ye Bala n'i ye a lajɛ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin hakilina ni nin kɛnɛ ka se ka sigi k'a bɛ kɛ sababu ye ka Sahel jamanaw ka denw tin don ɲɔgɔn na ni denmisɛnninlakaw n'olu kɔni de jamanaw sigiɲɛsigi ye denmisɛnninlakaw ka ko n'o bɛ ta ba la n'a bɛ kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin jamanaw ma ko bɛ kɛ sababu ye waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen tin ka se ka don ɲɔgɔn na wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye denmisɛnninlaka maa 500 ye premier ministre général de division Abilaye Mayiga a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ denmisɛnninlaka min bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka fara nin ko in yɛrɛ ko in ɲɛnabɔ jɛkulu a maa kilenna bɛɛ lajɛlen taaba ni naba fɛn fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kɔnɔna na k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo ko AES jamanaw olu ka nin farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen donc ko ala ko waati ni don nataw kɔnɔna na k'a bɛ kɛ yeelen ye yeelen min kɔni na bɛna sira bɔ an kɔma tɔw ye minnu bɛna ko
ko ta ni ka to ka yanga ka dɔ fara a kan ala m'o kɛra nin ye sɛbɛn sɛbɛn na y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ adama bɛɛ fo fana a ka fali bon siriki waati kɔni dafara kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan région ni daw kan madame Touré ale bɛ dozo de ani dozo ba i ka don ka kɛnɛ ɲɛnamaya karamɔgɔni ko ale bɛ sɔrɔ ka fɔ ne kɔ sini ni ala sɔnna ma an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnfura kuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu lakali baara ni ka se k'a kɛ a ka dafa Mamutu Suru ni ko bɛ a wafiɲɛ tubukala la ni k'a yanga a mɛ jagite ale tun bɛ jaw la sɛbɛnfura kalani o ye Buakari Sidiki Buakari Fin Yara ka bɔ Gerebine Yara ka bɔ Gerebine awɔ o ko k'a b'i fo ko k'a bɛ kangari da i ye k'i ka fara n na ko n bɛ se min na i tɛ s'a la ala sago i sago i b'a fɔ Yara ye ko ne kun kan don ko i fana ka segin ka jaabi las'a ma k'i bɛ to ka attaquement min fana kɛ ko dabila ayiwa n y'a mɛn Mamudu baara ɲɛna wa salam